Jumɛn? Ça va. Yeah. Ko ka yan. Dɔɔni dɔrɔn. E ni fama. Walahi a kɛra kuma ye koyi. Baasi t'i la. Baasi foyi t'i la. Ah, alhamdulillah. I yɛrɛ i tɛ wɔsilen de la, kuma i bɛ ka bɔ min? Eh wa musokɔrɔba min ka ci bɛ ban wa? Ko tɛ dɔn ba ka ci la fari kɔfɛ la. Tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ ban. Ne ko i terimuso yɛrɛ kibaru. E terimuso jumɛn fɛnɛ kiri? Ka jawara kɛ. O sisanama wa? O kɛlen don k'an sɔn sigi tasuma kan cogo min na. K'o kɛlen don ka boli Jalo ka furu ɲɛ de. Ka taga i sigi karamɔgɔ Wɛnzɛn fɛ yen. Kana nin fɔ ne ɲɛna dɛ. I m'a dɔn ka jawara kɛlen don k'an dusu kasi sisan. Ni danga wulila sɛ kɔ, walahi a bɛ don muru jago la. An bɛ ka furu ɲini an sen n'an bolo, an tɛ ka furu sɔrɔ. Ale b'a sɔrɔ Jalo yɛrɛ kilimu kɔnɔ, ale bɛ da kilimu kɔnɔ don o don. Bi t'i boli ka bɔ o la sa. Danga ta ko wa. N dabali banna o. Mɔgɔ kɛ fɛn min ye ka bɔ alijinɛ kɔnɔ de ka t'i yɛrɛ bila jahanama kɔnɔ. A dun ye nin kuma in kun tigɛ ne don dɔ la koyi. Mais ne kun fɛ kɛ a bɛ kulonkɛ de la. Kulonkɛ wa ne yɛrɛ tɔɔrɔ ne bɛ nin kuma in kun tigɛ mɔgɔ mɔgɔ wa mɔgɔ si tɛ nin kalama ne yɛrɛ kelen tɛ k'a bɛ Wɛnzɛn fɛ yen. Mais i b'a kuma fɔ jɔn ye? Walahi i b'a kuma fɔ jɔn ye. Dabalibanko don dɛ. A bɛ kɛ cogo di? Dili a bɛ an ka da Ala kan. Mais an fɛnɛ bɛ an ka jeune fille ta de la. An ma tɛmɛ furu kan. Walahi an bɛ tila ka tiɲɛ ɲuman sɔrɔ yan ka furu a ma nin bɛɛ kɔfɛ. Ee n daga wuli. A ka kɛ cɛ waritigi de sinon fantan furu. O laban ye dusukasi ye dɛ. Ee an terinin. Ee nka ni fɛnɛ ma to ka a lajɛ ka to ka taa bɔ ye de. I b'a yɛrɛ dɔn mama tɛ sigi. Ne kelen de bɛ kɛ so kɔnɔ o de kosɔn bɔli ma nɔgɔn ne ma. Ee n daga wuli. Kɛ ko su in na bɛɛ bɛ yen. Ɛ nafigiya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n ko ne bɛ yen. Ee. Dɔɔni sigi bɛ nalen. Ee n b'i kɔnɔ. Ok an b'a kɛ. Aw laban kɛ k'an bɛn. Awɔ k'an bɛn. Ne y'a f'i ye kana to k'i sigi da la. Kana to k'i sigi da la koyi. Yala ne sa. Ni ninnu ma ɲi. Ninnu ma ɲi nafigiden dɔ b'i ye sisan dɔrɔn u b'a fɔ. Ayisa i mɛna seli la de. Ɔ ayi ayi cogo di. I mɛna seli la. Kana to k'i sigi da la. Jalo filɛ nin ye Jalo ka kegun kojugu. Ayisa. A bɛ nafigidenw bila fan bɛɛ fɛ. Ɔ surtout. E fɛnɛ mɛna seli la trop. I y'a ye araka in de kun ka jan dɔɔni. Tiɲɛna ne yɛrɛ kun bɛna di. Ayi a t'o kun bɔ a t'o kun bɔ. Ee alihamudulila. O kuma an ka tɛmɛ n'a ye sa kɛ. Ee Kaja. A ka mɔgɔ bila ka na kɛ o t'a kun ye. Ee ayi ee o bantɔ don koyi. I na dibila ne don ni Jalo cɛ tile fila in na. Ɛ sɔɔni dɔrɔn a b'i tɔgɔla kuma bila ne de y'o f'i ye. I ko ten. Ee ne ko Kaja wara ni karati mɔgɔ ko est ce que i bɛ e muso nasuguya furu ka tila ka manamana ko k'o la wa? Han? A tɛ n valeur dɔn a bɛ na valeur dɔn sisan de. Ee an bɛ waati min na komi sisan an bɛ démocratie tile de la o. Cɛw kana sɔn cɛ foyi ka manamana ko k'i la. Ayi nin y'a bannen ye o. Ɔhɔ. A bɛ Jalo kɔnɔ ko ne furula ma nata de kama. Ee. A ma foyi y'a la fɔlɔ. Kaja e tɛ nata mɔgɔ ye sa e tɛ nata mɔgɔ ye. E bɛ ka ne yɛrɛ sen dogi dogi cogo min na. E de bɛ ne valeur dɔn e de ka di ayi ne ye. ee Kaja o kɔni to yen pewu. Bilahi an bɛ waati min na komi sisan cɛ o cɛ bɛ yen k'i m'i muso nɛgɛ i k'i muso nɛgɛ dɛ bari sabu n'i y'a bila dɔrɔn dɔ b'a ta. O de don dɛ. An bɛ waati min na komi sisan n ko dusukasi bilahi muso caman bɛ yen kɛrɛdimi bɛ k'u minɛ foyi tɛ ka kɛ cɛw ka sɔnda. Ee walayi i b'a dɔn koyi Wɛnzɛn. U bɛ musow n'u siri ka d'u kun de u fɛ musow de y'u fadenw ye. Han Kaja i yɛrɛ i sɛgɛnna i nɛnina. N sɛgɛnna o koyi. E bɛna ne dusu suma yɔrɔ. Ayi walayi o bɛ kɛ o bɛ kɛ. Kaja o yɔrɔ to yen i bolo b'o yɔrɔ la. I ka di ne ye dɛ. I ka di ne ye walayi. Kaja i b'a dɔn depuis i nana dɔrɔn i bɛ ka bonya de. Yɔrɔ dɛ. Parce que n bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ de o. Wa i y'a ye o de bɛ kɛ. Ni karamɔgɔ Wɛnzɛn kɔni maa o maa bɛ muso tɔɔrɔ bilahi ne b'i haram. Yɔrɔ. I b'a dɔn min ka di ne ye sisan. A kɔni tun ka di ne ye de. Jalo k'e furu sa dɔrɔn e kana ne k'i furu. Ne kɔni ne tɛ Jalo ka ko la sa Jalo ka ko finya jɛ ne t'a la yɛrɛ de ne yɛrɛ de yafara Jalo ma walayi ne yafara Jalo ma e dɔrɔn de ka di ne ye walayi je t'aime walayi i je t'aime O ye fɛn jumɛn ye je t'aime ye mun ye i ka di n ye de o kɔrɔ o ye ya ah je m'aime I love you fuck you I b'a dɔn ne bɛ ka siran mun ɲɛ e fɛnɛ kana tila ka ne dusu kasi ne bɛ ka siran o de ɲɛ janfa ayi o to yen pewu. Depuis ala ka ne karamɔgɔ Wɛnzɛn da maa de bɛ ne janfa ne tɛ maa janfa fiyewu ne furumuso fɔlɔ n'a tɛnɛ ne miiri la. Ayisa kana kasi sa kana na kasi sa. Ale ne tɛ ko fɛn tɛ ne bolo. Ayisa kana o kɛ sa mais ne b'e fɛ ka sɔrɔ fɛn t'i bolo kana n'o kɛ sa. Muso man ɲi muso man ɲi. Ayi muso man ɲi. Kaja muso man ɲi. E Ala sa. Muso dɔw bɛ cɛ muso dɔw bɛ don cɛ ka nata de la. Awɔ tiɲɛ don. I b'a dɔn. Mais ne ma k'e fɛ nata kama n ko ne kɛra e fɛ de. E Ala e ko tan. Muso dɔw bɛ yen n'i y'olu furu k'a sɔrɔ i bɛ étage sanfɛ i bɛ étage feere ka don luwanse kɔnɔ a bɛɛ n'Ala n'a kira cɛ. Ɲinɛ o kɔ sa, ɲinɛ o kɔ sa, o ye dusu kasi, ne bɛ n'i dusu suma ou bien. Kaja wari de tun bɛ ne karamɔgɔ ma se k'u wari ban. Bilahi depuis ne ye muso in furu a y'a sɔrɔ ne ye so 2 jɔ n ye kelen feere. N ye n to kelen kɔnɔ k'o sanfɛla feere. Ka n to kɔnɔ ka luwanse ta. Sisan n débrouillé de ka na nin so ta sisan. Kaja muso ma ɲi. Tiɲɛna a ma. O de la ne karamɔgɔ Wɛnzɛn yɛrɛ tɛ taa muso la kuma dɔw la. Ayisa dani la sa, dani la ne b'i fɛ de walayi. Fɛn t'i kun, i bɛ so den kelen de kɔnɔ mais ne y'i kanu o bɛɛ kama ou bien. Kaja e bɛ ne fɛ. Ne b'i fɛ, ne b'i fɛ sɛbɛ la. Ne b'i fɛ parce que i bɛ ne dusu suma. Alhamdulillah. O kuma n y'a tɔ kɛ yɛlɛ ye. Kasi dabila, kasi ma ɲi ma. Kasi ma ɲi O jɛ jɔ ka sen kelen lajigin. I bɛ nin sen jigin. O bɛ kelen lajigin. Kasi ma ɲi ma. Sisan i b'a dɔn min bɛ yen. N bɛ don ɲɛgɛn na ka na. I bɛna taa ɲɛgɛn na. Sura e mana joona. N ko ne ye Worokiya ka sɔ de san. Ala mun bɛ t'e bila o fɛnɛ la sa. Ko depuis ne ye Worokiya ka sɔ san. Bilahi Kaja wara. Ne ni hɛrɛ de fara. I ni hɛrɛ bɛ fara o, i ni hɛrɛ bɛ fara. Kɔnɔboli de filɛ k'i cun ne kan. Wa a kɛla suruntuli yɛrɛ de n'i ma teliya dɔrɔn a ba ɲi. I teliya, i jɔ ka sela ka ɲini ka d'i ma. O di yan o. I teliya ka taga na. Ji dɔ b'a kɔnɔ, ji b'a kɔnɔ. Ma ɲɛnabɔ yen. Haya. Cɛ kelen k'i faga kɛmɛ ka t'i su don, mɔnɛ m'i faga. Han? Tɛ kuma foyi, fɛn min tɛ kuma nin fɛ. Nin bɛ ne ɲini a sen na, k'a ɲini a bolo la. A tɛ ne ye n'Ala sɔnna. An tile. Karamɔgɔ Wɛnzɛn. Wɛnzɛn. Aa karamɔgɔ Wɛnzɛn yɛrɛ i mana na waati o waati i bɛna sɔrɔ ale bɔra. Rendez-vous yɛrɛ de tɛ cɛ la. Nka a bɛna ne sigilen sɔrɔ yan. Maa kɔni tɛ rendez-vous di jeli ma ka layidu ta jeli ye k'i ban k'o dafa o. Ala subhanallah. La ilaha jɔnni yɔrɔ yira sɛrɛ la sa han mɔgɔw b'u ka ko la minɛ yii Alahu akbar. Karamɔgɔ Wɛnzɛn. Sare. Ko bɛ cogo di? Alhamdulillah. Kabi waati jumɛn n kun sigilen bɛ a bɛ k'i makɔnɔ. Wallahi. O kɛra. Awa. Awɔ. I kun ye n wele ka na ci mun na nin ye n nalen ye dɛ. Wallahi i nana mais Sare a ma ɲɛnabɔ, a tɛ se ka ɲɛnabɔ bi. Ayi a tɛ se ka ɲɛnabɔ bi. I bɛ taa i bɛ na sini wula fɛ. Sini wula fɛ kɔni o y'a sɔrɔ n tilala baara la pewu, i y'a mɛn? Karamɔgɔ Wɛnzɛn. Ayisa i fana ka jateminɛ kɛ kow la sa. Mun de b'a la ka n ka ciw de bila ka na? Mais Sare, e b'a la k'i ka ciw bila ka na. E kɔni b'a dɔn kɔni ni ne karamɔgɔ Wɛnzɛn bolo degunnen tɛ san sɔrɔ ne tilalen e ka baara la sa. Ne b'a dɔn o ye tiɲɛ ye. Nka ka layidu fuw fana ta ni ne nana fɔ n ye nkalontigɛla ye est ce que ni maa wɛrɛ e ka ko fɔ ne ne bɛ se k'a fɔ n ko layidu b'e la wa? Sare kan'o fɔ sa. Muso baara de ka fisa ni cɛ baara ye, e t'o de dɔn. Baara dɔw bɛ yen olu bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ de. N ka karamɔgɔ, i ye kuma min fɔ o ye tiɲɛ mais ne b'i deli i k'a kɛ Ala kama i ka ne ta in ɲɛnabɔ bi ne ka taa. Sare, i bɛ taa n tɛ fɛ dɔw ka n'i sɔrɔ ne yɛrɛ tɛ fɛ ka mɔgɔ ye yan, e ka taa kɔni. Taa dɔrɔn n'Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛnabɔ. N'Ala sɔnna ma ne bɛ taa. Kaja. Kaja, ne ma fɛ ka taa. N'i ma taa i b'a ye. N'a fɔra i ka taa taa. Nin ye nafigidiya de ye. A fɔra e ka taa yɔrɔ min na e kan ka taa yen de. E ta de ye ne ka so ye. Ne ko e ka taa dɔrɔn taa kɛ. Ne ma fɛ e ka taa wa? E se ne ma fɛ e ka taa. Nin ye ɲɛngodenya de ye o. E ma ci ko mun na i da don ko la. Han? Jalo ko k'i ayi Kaja kana sɔn nin ma sa. N t'i ka nafigiya la i y'a mɛn? I ma ye min ye. I ma ye min ye i y'a mɛn? Ne y'i faamu nka karamɔgɔ e yɛrɛ ka jateminɛ kɛ. Nin y'a kalo 2 ye Kaja bolila ka bɔ Jalo fɛ yen. Ɔ ne o nana da e yɛrɛ bolo yan e fana bɛ Ala minɛ k'o accepter est ce que o ye ko ɲɛnama ye? K'i y'a accepter? Toi que tu as accepté. Je n'ai pas de visement. Hein. Non, il faut que tu dois te méfier. Non, je n'ai pas de visement. Non, et non, on s'est supprimé. Voilà. Et Diallo a supprimé Kadiawara et moi je l'ai téléchargé, c'est tout. Eh, kana ni tola ka nene ni ko no ni. Ah mais an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye kɛ. Mais c'est vrai que nin nafigi diya de ye. Ayi, ne tɛ bilen sa karamɔgɔ Wɛnsɛn. E min ye Ala mɔgɔ ye ni e m'a ɲini ka kow dilan. O tuma ne y'a tiɲɛ de wa? E nana cɛ muso dusukasi ka ɲi wa? Cɛ o cɛ ye muso dusu kasi, Ala b'i dusu kasi. N'i y'a ko kɛ mankan ko ye, i ni Kaja aw fila bɛɛ malo b'a la. Barisa walimuso de don. A ye ko mun kɛ nin tɛ ko kɛta ye o. Ale tɛ se ka bɔ cɛ wɛrɛ fɛ yen ka na e fɛ yen. Jalo bɛ mun kɛ ne la a tɛ k'e ɲɛna. Jalo bɛ mun kɛ ne la a tɛ kɛ e ɲɛna. Karamɔgɔ Wɛnsɛn. Kaja kana kuma. I ye hɔrɔn de ni n'a bɛ fɛ k'i lamaloya n'a apprenna kuma a b'i lamaloya dɛ. Ne bɛ ka n ka devoir de kɛ, ne kan ka n ka devoir kɛ. Mais Sare de bɛ fɛ ka ne lamaloya. Sare de bɛ fɛ ka ne tɔgɔ tiɲɛ. E ka ne tɔgɔ tiɲɛ an k'an yɛrɛ sɔrɔ sa. Awa sisan. Awɔ n tɔgɔ tiɲɛ. Tɔgɔ tiɲɛ ko t'a la koyi. Pour que e tɔgɔ kana tiɲɛ, Kaja tɔgɔ kana tiɲɛ, a bɛ fɛɛrɛ de kɛ. An bɛ taga ni Jalo ka ko bila. Ka jumɛn dilan? Jumɛn? Fo ne karamɔgɔ Wɛnsɛn su. Ee Alahu akibaru. Karamɔgɔ Wɛnsɛn. E ne bɛ ka furu kurun de la koyi. E de ye ne furu Jalo ma. A banna dɛ. E jelikɛ mun da jeli da yɔrɔ dɔn. Karamɔgɔ Wɛnsɛn. E da don kun a la. Attends-moi ça, je vais te parler quelque chose. Non, non, non. En tant que tu es le musulman, tu dois faire le bien. Ah, moi je fais le bien. Moi-même je connais bien. Nka ne tɛ jigin la Kaja. Toi tu n'es. Tu n'es foutument hein. Ne fa ma kɛ e ya. Ayi Kaja i ne fa ma kɛ e ya. Cɛ karamɔgɔ Wɛnsɛn ka di i ye tiɲɛ yɛrɛ de la. O digilen la de wa? Sa nɔfɛ de. O digilen la de. Yɛrɛ bɛ sa de. Hasiri den. Bɔ bɔ bɔ. Ayi Kaja. Kaja nin minɛ. Dugu falen don cɛw la. Nin bila so kɔnɔ. E ma cɛ. E ka nin bila so kɔnɔ sa. Hakɛ to. Ayi karamɔgɔ Wɛnsɛn nin ye ka ko ba de ye. Sare yanfa. Ni m'i lamaloya sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ɲɛna i ka tigɛ n na. Sare o tɛ. Ka walimuso minɛ. Ala sare Ala kama la ilaha illallah subhanallah. Ja n fa Musa. Walahi n'i bɛ nin kaso da dɔn. Ayi kaso to yen sa a tɛ s'o ma. E b'a dɔn n bɛna fɛn dɔ f'i ye Kaja Wara filɛ mɔgɔ ɲɛnama tɛ dɛ. A bordel lama de don. A ci de ye nin ye ka a b'a to e kun sa a bɛ bɔ e kun ka taa zikiri cɛmɔgɔ fɛ yen. A bɛ bɔ zikiri cɛmɔgɔ fɛ yen a bɛ taa philosophie fɛ yen. A bɛ bɔ yen a bɛ taa fo Usumi Janja. Muso mun tɛ sigiyɔrɔ kelen mun tɛ furu kelen kɛ o ye muso sugu jumɛn sunkuruba. Sare ne lajɛ sa ne ka tɔgɔ makaran dɔrɔn sa. Kaja Wara to yen ne ka tɔgɔ nin ma diya n ye dɛ karamɔgɔ Wɛnsɛn. Ne tɛ taa tan sa ne tɛ taa yɛrɛ ne tɛ taa bilen. Walayi n bɛ wari dɔ d'i ma. Ah? Na n ka wari dɔ d'i ma. Wari. A kɔni a ka kɛ girinman ye. N'Ala sɔnna wari. Cɛ nin ma diya n ye dɛ. E kan'a fɔ dɔrɔn. Ɔ wa a fɔ k'a ka taa so. N m'a fɔ a ye. Ayiwa Kaja bɔ i ka taa so dɛ. Ee Sare. Walayi n'a ma taa n b'a lamaloya. A ma ban dɛ a fɔ a ka bɔ a. Bébé ne ko i tɛ o da ka di la dɛ. O da ka di la dɛ. Jeli tɛ wari ye wa? N ye wari dɔ d'a ma dɔrɔn a taara. I ye wari de d'a ma ne yɛrɛ fɛ k'i bɛ i kun ka nin fara a kun. Ee ayi kɛlɛ ko tɛ wa an b'olu nɛgɛ de. An ka don san bɛ ka fiɲɛ an ka don.